Ni kɛra siɲɛ fɔlɔ ye fara couleur wɛrɛ o ka sigi Royaume-Uni fanga ɲɛmɔgɔya kunna. Sunak ale min ko don ye fara couleur wɛrɛ ye min sigira Royaume-Uni fanga ɲɛmɔgɔya kunna kunu tɛnɛ. A sugandira a ka bɛrɛbɛrɛli tɔnw fɛ minnu y'a yira k'a fɔ k'u dalen don a la k'a fɔ ko nin bɛna kɛ mɔgɔ ye min bɛna se ka jamana mara. Basigi ani sɔrɔ yiriwali siraw fɛ. Fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Liz Truss kelen kɔfɛ ka fanga bila. Sunak n'a si bɛ san 42 la jirala i n'a fɔ denmisɛnnin fɔlɔ min sigira Britanniques ka fanga kunna. Min ɲɔgɔn tuma deli ka kɛ ɲinaya san 200 ye. A lakodɔnnen don n'a ka wulikajɔ ni cɛsiri ye ka sigasiga bɔ Britanniques ka jamanadenw hakili kɔnɔ. Olu minnu jɔrɔlen don ni waati in na n'u ka jamana ka sɔrɔ ye k'a bɛna sɔn bɛrɛbɛrɛli tɔn min sigilen don jamana ka laadakɔrɔw kunna n'a bɛ wele ko parti conservateur olu ka ɲɔgɔnlɔnbɔkaw bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛ k'a ɲɛsin a ka baaraw ma. The United Kingdom is a great country, but there is no doubt we face a profound economic challenge. Mba dɔn tigitigi k'a fɔ ko kow ka gɛlɛn ni waati in na. Nin kɛra Sunak ka laseli ye ka jɔlen to u ka jamana ɲɛmɔgɔso da la 10 Downing Street kan. Mba dɔn fɛnɛ ko n ka kan ka baaraba de kɛ walasa danaya ka se ka dan kan ka sabu kɛ ko minnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna. Waati min na Sunak tun ye u ka nafolo marayɔrɔ trésor ɲɛmɔgɔ ye. A ka tɔgɔtigiya a n'a ka jamamɔgɔya sɔrɔla o waati. O waati la a ye miliyari caman de dɛmɛ don ka taa kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ma minnu ka baara fanba bɛnnen don bagan maralaw ma ani baarakɛlaw minnu ka baaraw tiɲɛna ka sabu kɛ fiɲɛbana ye n'an ko a ma ko coronavirus. Nka sisan a ka baara dɔ kan ka kɛ k'u ka lɛnpo kɔlɔsi ka dɔ bɔ foroba cakɛyɔrɔw ka nafoloko mako la n'an ko ma ko dépense publique ka fara o fɛnɛ kan fɛn min ye dɔ farali ye da dumunifɛnw sɔngɔ kan ka fara jamana ka juruw kan. A y'a lase fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye a ka jamana fanga ye n'o ye gouvernement ye k'a bɛn'o yira ni bɛɛ lajɛlen sen donni y'a la n'o bɛ tali kɛ baara dɔnni ani a kɛli ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Fanga sinamatɔw ye u ka hakilinaw ta ka ban ni Sunak ye k'a b'a fɛ ka hakilina dɔw ta min bɛna se k'a ɲɛsin gɛlɛyaw ma ka taa maa gansanw fan fɛ k'a sabu kɛ a yɛrɛ ka dɔnniya ye a ye min sɔrɔ kɛnyɛrɛye kalanso dɔ kɔnɔ ani ka fara a ka dɔnniya kɔrɔw ka baara hukumu kɔnɔna la fo ka taa se a ka nafolotigiya ma. And accepted His Majesty the King's invitation to form a government.